Sibi majaba de banga mo le fiata tugula. Majaba de bala. O de kama. Joroni yere ye ika joroni ni jamana nye ika jorona denye. Ka sabu ke jamana demunu ka mirina ka fo bi mimu bolo kubo miri tunyaye ko seka teme sangelenga walma seka teme kaloro ka seka teme sanfla ichogo donne on yo tamasere dro kanga majoro no joro no ko pati skure kabakwe to ya mimbi femimbi no ni wira bulo itone teme kalo woro walma sangele ajani sanfla egi siga malita zugola jama ibe fen fen yu bolo bisome dana jati bo kalo fla kofe me kalo saba kofe kalo nanu kofe san kelen kofe be fui la koroshi ko nepta sro ma chamana dati do la tuni wal mana o fale na fen la tuni wal mana kuma do la re fen mi be no etien bi kalo damado kofe o ko kelen la kana ke uya itu donc aboka forme ko une conscience sociale orite ka foko niye anga nyina ma kono an somme no mela kodi mi na la kodlo no ambolo ko an beba yere ya la orite y a pas véritablement une conscience sociale établie tere mo fiere odi kama sibi na ija téléphone bla foshini soma neri kuti ati wuli bala fo mashur mal dinga ko saraka wuli ga boy ouais ni kuma be fo abor ga mo commentaire ke baby couleur mais ma ta fina ko din kera bash mais et pourtant pourquoi mo chifene ni kuma fo ka wakli joni renfe ko ouais mais pourquoi ni ma secrétaire ni secrétaire ni nyamate mais pourquoi était ni fait même moda ni ngal brûler son dé donc ça veut dire que on a même une belle angage de ma scène finishing parce que maman fille elle n'était pas maquillée quoi moi me femme de fana boranga ngamindo oui balawile donc on a femme on me femme de fana boranga ngaminge ça veut dire ni miga don tardon c'est keta don donc abord abara ma don blamin kono or kama bi tellement que Dieu c'est-à-dire que Amérique kono France kono Gabon Algérie Burkina Niger c'est-à-dire que Liban Israël Yémen fam be wushuleno mais après on sait ka boroga quoi parce que oro mi ka miri ningo kambi doyengo amina du jafare kono ouais jafare ouais parce que dusukuna miri c'est-à-dire que dusukuna no ouais laboli ke quoi gil se fraga nenga o kibara sanuma munun kan ka sika diama nam se ka taka ke lamay ka ke wala nay ka te sado fe sibine da fina biya abeke boro gwansani na fora tegere bi fo ame content ko ati mission du manke mais ba donc ko ti taka barane tike foye na bora ko ati afola parce que dusukuna no fanga buyana quoi neli kuma a fait fort be ko nyema de kuti no striki kwati ko maw bulla mo chukuti bolo maw tuka donia bolo blengwa wani fene barka ban to ma sere do de ne kuno go an to ma sere do de no mara ma din nyemine kanga ka loni le quoi mara ma din nyemine mana ke alere la mo chui be Rasulullah matama okoro jumenye okoro ala dugura ni galo ni fendo mbaliadi ori kara bogon tabulu ori bogon jara kara tabulu quoi maintenant ça avec comme don o bogon jalenka olu bebe ke na fo ni sana na karosa fe ba joshia maba obani atinyo abanene fui ori kama arama din kun kanga seka komisnya
C'est-à-dire que magnifiant, n'a pas le génie du peuple. Aucun a sorti qu'à féminin. A tissu, n'a pas sur le peuple de ce qu'a fait là. Fait là, nous faisons un coup, c'est un sabati. Qu'on y a un coup à boire. A fouiti. Il y a un sang de la menu comme fort. J'ai ma voulu duma, voulu donner qu'à foko. Avec une commune de foko, à flâner, qu'on y a un amélé, qu'on a voulu la pointe. Ni minana, beaucoup signorer. Ou vous clair à son, bullish. Ouais. Donc, quand Galen est à Kokoro, il a fait un Kanasika la connu qui va bouiller et encore le perturbateur. Trouble à l'ordre public. Atteinte au crédit de l'État. Tentative de déstabilisation. Des propos tenant à. Allah! Amanga jona yela mami mena kibina mawbo torola ni bed dunne beta daire kilemu ba sababu ga manu yere kunani walma u benyo yani toro nyere kana skala s'adapte fon femina jigima dinka ko bonedo onora ba tna gali mane ni mana mindo absne ga ni mana barka banen bawla sade ni absne ma chama ni ga wa foko no bo ala la tike do ni ko nana abu wati fe na ta wati sira bi ban o de donner no ma chama kuna ba ma chama menyana ma yake no de o ka ala ga tsadi ko buka ira na ko ala ga jugu quoi buka ira mina ko c'est-à-dire qu'il est grâce infinie immense d'Allah côté tien quoi ala ka hine dungele bambali ouais buka woro ngalon ti gagner temps quoi sans même se rendre compte ouais tellement que une galon d'Allah là Adolaba foko ala yo bla quoi. Obu yerema. Ouais. Fendo rebe. Ni mo banila. Monjugu. Mais ni banire là. O de ga jugu. E bo juga do. Bon ni banire là do la be baila. O non to mi bo kono wal ma danga mi bo kono. Abi forma to kana ko le nihilisme. Le nihilisme. Ouais. Oh, ibinayi ma bani yere la femme bo kono. Ah, non to mi bo kono, ko non to ne wolo ko le nihilisme. Non to de danga ya. Non to danga miye. Oye banrola danga di. Banrola danga e jume. Iba so do ni jangene ka masala la. Kuma damna na ni miye. Ngo on ni firm on ni samuru tureu c'est-à-dire que on ni basani ibna ka fo on ni sundata kana encore ani murbu keta chani chemo garan platini boyde kana on ni amuru siru traoré jigi kana dro on ni jontu on ni chechama mi fo ka kena nga bicha bale aye quoi anga biko yo quoi anu mi ñoo soro fengele mina quoi o do fo dorone histoire ouais l'histoire seulement sona no ti ñoo soro foy la ama wati kilunge wati ka jañona hakilo ka jañona o dona gelani kelam liga jom me usuga wala ti kelen marola o doni ma min me wolo ko dambe o ni bi mi ma mbolo ko dambe o de kelen o doni ma saka sa malo de tme me bi malo karan malo rete o karan tabat o doni ma nyake fasoy o di bi kan horoya ko fo quoi la noblesse est un code de vie qui commande le sens élevé de l'honneur et de la dignité. L'esprit patriotique et chevaleresque, la retenue de soi en tout lieu et en tout moment. Ou tenima, on est en tout moment ne connaît quoi. Mais bien on a maintenant du ne connaît. D'abord ni ko ko ne ga chamanu masala suro 26 mars la ko ga chamanu to mo kelengele hore ya bono bunga ga est-ce que c'est jena chamanu mo arang mi dia ma revier mamme yo ma jade honorable an shimati kan ala we c'est parce que min fo sano hore ya ni dambe ambe man disi kushino ibi mo jelu tare kama mu ga mu nya do na no J'ai clé comme ça, mais à deux familles. Chama meno tu do fo sojura. Soju tu me tu go blare. Voilà blap. Ça c'est le frère de ma sœur, on est là chez
la ilaha illallah kelen dalen filɛ soforo kunna nga cɛ a bɔɲɔgɔnko du ni bi ka sago sadike ta ani tako saba kɛ musow n'u cɛw maakɔrɔw ni denmisɛnninw bɛ ka dugu bila u ta ka ye woma den dɔw bɛ ka kuloko faso ɲinɛ n'olu kɔ k'o tile bɛ jeli tile ma fɛn bɛɛ nana cɛ sama sɔrɔ jamana caman y'i dan nɔ bɛɛ b'a sɔrɔ caman y'a ba mɛtɛrɛ n ba mɛtɛrɛ dɔnnen don n bɛɛ na ala cɛ k'o de tiɲɛna o de kama n k'i ma an n'olu ti ɲɔgɔn sɔrɔ foyi la bi n'a bɔra dɔ fɔ la o de wolo o tɛgɛ c'est-à-dire que o tu ɲɔgɔnyali non o bɔlen min c'est-à-dire que o fɔɲɔgɔnkɔ min kɛlen don dɛ fɛn min b'o kɔnɔ n'o ye ɲama ye dɛ ko ɲama de wolo ko nɔntɔn o b'a ye nɔntɔn ye kana siga la dɛ o de kama donc yaasa i ka kisi o ma f'i ka sɔn i yɛrɛ la ka ala tugu ɲɔgɔnya tu sais n'i ye Mali ta k'a lajɛ bi an bɛ ala fo k'ala barikada tabarikala salon cɛbɔre mana se ka sɔnsɔnni don Mali kibaruyaw la de quoi c'est à dire que a bɛ Mali caman faralen ɲɔgɔn kan e ma kari tɛmɛnen tun bɛ Sahel FM na n bɛ k'a fɔ Konare ɲɛna ko ka ba tigɛ ka na 2 heures kɔni kunna kuma la ma fɔlɔ ni maaw tun y'an wele quoi dɔw tun b'an wele n'an bɛ taalen fo k'a fɔ cɛ 2 heures de don dɛ mais ça ni mɔgɔ y'an wele fɔlɔ a tun bɛ fɔ ten ko 2 heures k'a fɔ k'a ka jan quoi o tun ka jan quoi mais sisan n'an bɛ ka taalen mun b'a fɔ ko 2 heures la bɛɛ kuma kelen quoi mais fɔlɔ 2 heures kɔrɔ cɛ est ce que o man jan mɔgɔ kelen ma mais o tun b'a ye k'a fɔ jaw tɛ foyi n'a sɔrɔ kuma sɛbɛw b'a kɔnɔ jaw tɛ foyi u nana dɔn ko jaw tɛ foyi sisan ni min bɛ wele u bɛ jɔrɔ de quoi cɛ sigi cɛ est ce que 2 heures bɛna bɔ wa 2 heures bɛna bɔ wa o bɛna wuli dɛ a bɛɛ kuma kelen quoi a cɛ 2 heures don dɛ wagati man jan kunun 2 heures don dɛ est ce que o man jan a y'a sɔrɔ fɔlɔ parce que a bɛ kɛ mɔgɔ t'a dɔn ko fɔtaw bɛ yen quoi fo i ni ma ne se ka sigi quoi a bɛ y'a yir'i la k'a fɔ ko cɛ ko tɛmɛna caman fɔta bɛ yen walayi caman bilalen don placard kɔrɔ Sibiu ka bajɛnɛ ka lɛfɛ jansa cɛ hali n'a sɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ in digilen don la an b'u bila a la dɛ an b'u bila a la wa an b'u bila a a tɛ ka k'aw de tɔgɔ la nka an b'u bila a la u k'an ta d'an ma fɔlɔ tɛ kuma tiɲɛ y'o de Abubakar parce que u bɛna o bɛɛ da jamana gɛlɛya de sogolo gɛlɛya de seli an bɛ bila nin si la an ka lɛfɛ jansa kuma tiɲɛ y'o de nin bɛɛ y'i kelen kungo de sa tiɲɛ na fali Abubakar aw kungo bɛ ka caya sisan tini bɛɛ b'aw kan aw bɛ ka tila ka jɔ n'a bɛɛ ye an bɛ jalo lafɛ jansani hukumu kɔnɔna la ni gouvernement Sigi Kuyate ni kun y'a ka donkan ye bi lafɛ kɔnɔna la lafɛ jansali sira fɛ o nɛgɛjuru sira ye 79 08 36 34 79 08 36 34 79 08 34 o ye lafɛ jansa Amadu Jalo ko mungan bɔ walima seli gɛlɛya ni sunkalo gɛlɛya ko kana nin bɔ a ma